Foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ IAA TV filɛba jamakulu ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. A bisimila an ka bidon kibaru kɔnɔ. Ami an ka bidon kibaru daminɛ ni jamana kɔnɔ kibaruw ye ka kɛ ni sunkalo baloko hukumu kɔnɔna ye. Bi tarata marsi kalo tile 12 san 2024 Kayi marabolo ɲɛma Colonel Major Musa Sumare ani Kayi marabolo jagoko ɲɛmɔgɔba o ni kulu dɔw ye taama kɛ ka taa Kayi suguba kɔnɔ k'u ɲɛ da balofeere yɔrɔ dɔw kan min laɲini ka fɛnw sɔngɔ ani maracogo dɔn. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaw ye sɔngɔ minnu bila sen kan u ɲɛ dara balofeere yɔrɔ minnu kan u bɛɛ lajɛlen bɛ ko o matarafa. Halisa an bɛ to ni jamana kɔnɔ kibaruw ye ka kɛ ni muso tɔgɔladon la ɲɛnamayali ye sibirido marsi kalo tile 9 san 2024 Centre de formation professionnelle Dramani Magalou de Kayi bakurubaya la CFPDMK o musow ye o don kɔfɔli la ɲɛnamaya o kalanso in kɔnɔ Lafiyabugu du Sud ni ɲɛnamayaliw senfɛ u y'u ka baarakɛta dɔw bɔ ka yira jama la ni o dɔw ye jabeda musow ɲɛda labɛnko ɲuman fɔ ka taa se kalaliw ma. An bɛ taa ni jamana kɔkanko kibaruw ye ka kɛ ni furukufuruku ye Uranda jamana ni Congo RDC ni ɲɔgɔn cɛ kunun tɛnɛ marsi kalo tile 11 san 2024 Uranda jamana ɲɛma Paul Kagame y'a yira k'a fɔ a sɔnna ani a tɔɲɔgɔnkɛ Félix Tshisekedi ka sigikafɔ kɛ walasa ka kuma Congo RDC kɔrɔnfɛla gɛlɛyaw kan ni bɛnkan sɔrɔla lajɛ dɔ senfɛ min kɛra Luanda Angola jamana kɔnɔ Paul Kagame ani Angola jamana kuntigi Joao Lourenço ni ɲɔgɔn cɛ. Ami an ka bidon kibaru kuncɛ ni Espagne jamana kɔnɔna ye. Espagne kɔgɔji lakanabaw y'a jira k'a fɔ u ye maa 38 ɲɛnama ani maa 2 wɛrɛw su sɔrɔ ka bɔ kurunba dɔ kɔnɔ min bɔra farafinna tilebiyanfan fɛ n'u tun b'a ɲini ka se Kanari gun kan kunun tɛnɛ wula fɛ. Kɔgɔji lakanabaw ka fɔ la maa 38 ɲɛnama in tula musolaka ye maa 7 ye. Ni kunnafoni damadama ninnu de kɛra a kulo ni aw ɲɛ garijɛgɛ ye an ka bidon kibaruw la aw ni ce aw ka ɲamadaliw la ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ an b'a fɔ ko ala ka sunkalo tiimɛnko ɲuman di ani alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma.